Déjà a filɛ k'a fɔ man ko histoire o mun ye karamɔgɔkɛ tile douleur bɛ ne kan ne bɛ min man kɔnɔ a y'a dama douleur fila ne t'a saba n'o kɔnɔ a bɛ kɛ saya ye dɛ i t'i sabali saya mais ne c'est à dire min na kan min ba ta den place cɔkɔrɔba de la ne guloki bɔlen yan min ɲininka n k'i de i jɔ tan dɔ ne ba Makasi a dɔ fɔli ye a fɔli ye kɛlɛ foyi ma ne ɲɛ la ka so ye bɛɛ tigɛ ka sabu kɛ kɛlɛ ko di i nana lase duguba kɔnɔ den fɛnɛ ma ni i lɔ tɛ kɛlɛ ko dɔn i bɛ se ta mun fɔli ye kɛlɛ ko ni fɔra ye ka dɛsɛ iri ala ko ka bɔ yan i b'a sen ta seta ka ne sen ta seta i furu sale i furu sale kɛlɛ ko ni fɔli ye ka dɛsɛ non aba ala i furu kɔni a tɔ tɛla yɔrɔnin min da a ba nɛni pewu. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Où monter notre lumière dans l'obscurité. Madame, Toujours là, madame, ite ya fama ala kama kira tu kama. fais jamais défaut. Madame, doni la beri ayira nela kiga banatina kenya. Ni bina obligé de kata muso wara ni ngana di Gawusu ka soro o mandi nyere sekote. Madame foni ya farama ala kama kira kama. Ne bina taa nin kɛ ka sɔrɔ a man di n yɛrɛ ye. I t'i den minɛ yan i t'i da tugu wa Madame, fo ni yafara ne ma ala kama kira kama. i da de dencɛnin I ye fɛn bɛɛ kɛ n yɛrɛ ye. i daminɛ den ye wulu ye i da de Mais ne bɛ obligé de ka taa muso wɛrɛ ɲini ka n'a di Gawusu ma. i fa ye maa ye i da de Madame, i ba ye maa ye i da de fo ni yafara ma ala kama kira kama. i daminɛ den ye wulu ye i da de a bɛ kasi la Ne bɛna taa nin kɛ ka sɔrɔ a man di n a bɛ yɛrɛ kasi la den bɛ kasi la bijou k'a la Madame, bijou k'a la Madame, bijou kɛ Madame, yafa ma ala kama kira kama. mama Ne bɛ taa muso wɛrɛ ɲini k'a di n den ma. a bɛ kasi la K'a sababu kɛ a yirala ne la k'e tɛna kɛnɛya. Dɔnnikɛla bɛɛ y'a yira ne la ko k'e tɛ kɛnɛya. Ne donna yɔrɔ o yɔrɔ la bɛɛ ko k'e tɛ kɛnɛya. i da de wallahi sata i furu kɔni nin furu kelen nin an bɛ se dɔrɔn n b'a sa n denkɛ e fɛnɛ sa. Où monter notre lumière dans l'obscurité. Toujours là pour nous. Tu ne fais keni jamais do ka kon défaut. kana wa kon ka ma kono ko ne wara ka ben furusa a dun bɛ kɛ cogo di maka sini ka kɛlɛ ko kɛlɛ baara de e kɛnɛ ala mina kɛnɛ bɛɛ duguma ta n denkɛ ne laari. ala cɛkɔrɔba de y'a f'i ye ne kunkolo ka kalan kojugu. e fɛnɛ sa safi mɔgɔ tɛ kɛkɔrɔ i kɛ kɛkɔrɔ b'a kan. ne ma n k'i kan e de y'i kɛnɛ kan. kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ tigɛla la ka sababu kɛ kɛlɛ ko de a ko kɛlɛ baara de ko n kana wa mo ko n'a ma kɔnɔ ne mo da bɛ ɲafuru bɛ to a da fɛ a dɔw ɲama ni kɛ ne fɛnɛ di man ye mana wa nin cogo la ɲafuru y'a da fɛ n bɛna n sigi nin yɔrɔ nin na ka na fɔ ɲɛ fɔlɔ a kɛlɛ baara de
kɛlɛ o kɛlɛ a bɔ ni kɛlɛ di so ka na kɛ duguba kɔnɔ denmisɛnnin fɛnɛ la yan ne tɔ n sigira yan dɔɔni fɔlɔ k'a na fɔ n ye a kɛlen sɛgɛn de mais n denkɛ e fɛnɛ sa tɔɔrɔ ka tiɲɛ f'i ye yan bawro ne filɛ nin moi personnellement ne ye colo tan ne kɛ mɔgɔ kelen cili c'est interdit pour moi bon n bɛ na nin f'i ye yɔrɔ bɛ yɔrɔ la ne ye nin kɛ Bamakɔden na i sobɛlɛw y'i sɔgɔ muru la dɛ n'o dun y'i sɔgɔ a bɛ kɛ problème wɛrɛ i den ka ɲinini aya n denkɛ yafa ma yafa ma yafa ko tɛ n denkɛ yafa kɛlen sɛgɛnni cɛ de y'a kɛlɛ ko kɛlen baara di n bolo ala a dɔɔni yafa ma yɛrɛ ala kama ala cɛkɔrɔba ka ne na kunkolo cɛfɛ tan ne y'a f'i ye n bɛ ka mɔgɔ de ba kɔnɔ o dabila sa non dusu tiɲɛnen don nka ko foyi tɛ ka ɲɛnabɔ bi n bɛ ka mɔgɔ ma kɔnɔ bana sa tiens n'i tɛ na cette fois-ci billahi je te donne 10 minutes n'i ma n'o kɔnɔ ne bɛ taa n denkɛ mɛ suguna k'i kɛrɛfɛ wa allo cɛ burani cɛkɔrɔba sabali sa n bɛ suguna kɛli e fɛnɛ sa ala ne fa i fana nin dabila sa a kɛ ala suguna kɛli la n denkɛ n bɛ suguna kɛ i bɛ k'i suguna kɛ nka ne bɛ suguna kɛ kan cogo di n denkɛ cɛkɔrɔba sabali na n denkɛ wallahi n'o de f'i ye n k'i ka sabali na n bɛ sabali la cogo di suguna min mais i bɛ k'i suguna kɛ nka nin tɛ yan sugunaji tɛ ne sen na ne fɛnɛ suguna de kɛlen yan fɛ ne suguna de kɛlen yan fɛ mun bɛ ne suguna sen ma i b'a sɔrɔ fo ɲɔgɔn k'a lasi ma ye kɛ i n'a fɔ nin ma kojugu ye dɛ kojugu yɛrɛ de y'a ɲɛ n denkɛ Allahu akibar ça fait ay Bamakɔ ka den min fɔla o ne ta kuma wallahi mɛ n ka suguna kɛ sisan min ko ye kɔnɔ e k'o fɔ ne ye tan min ko bɛ ne kɔnɔ min ko bɛ ne kɔnɔ ne k'o f'i ɲɛna min ko i kɔnɔ a fɔ n ye n suguna ka si ma ne de n'ala wula ma k'a k'i kan e tɛ cɛkɔrɔba hɔrɔn ye ne ye hɔrɔn de i ye cɛkɔrɔba hɔrɔn ye n denkɛ ne ye hɔrɔn de e ye cɛkɔrɔba hɔrɔn ye n tɛ suguna kɔni to kɔnɔ Sata e cɛkɔrɔba hɔrɔn ye min ye e hɔrɔn ye ayi ye hɔrɔn ye e ye hɔrɔn ye Sata kita waga to kafiri mo wala mara dɔɔni sunɔgɔ a dɔw ko kun k'an ma kɔnɔ ɲɛ t'a la ɲɛ dɔɔni sunɔgɔ ɲɛ tɛ kɛ n na dɛ a ko kɛlen ne bolo baara de kɛlɛ ko ni kɛlɛ baara dɛ kɛlɛ ko di kita waga to kafiri mo wala mɛ ni cogo min na nin tɛ taa lajɛ ma taa lajɛ la ne mana ye yɔrɔ min na n t'a mɛnni n'a turu ne ma kɛ Bamakɔ yan n bɔ a lajɛ Tifu Surja Musica Oh Johnny Sabali Anga sabali de nyongote Oh Johnny sabali de nyongote Wale de belaba Oh Johnny sabali Anga sabali de nyongote Oh Johnny sabali de nyongote Wale de belaba Ijo follow every jama
kaya fa ki nyela kan tole ka tiap ma fe na o bana fa tore war ka mo ko sel ga nya shema papa Maman, t'as nommé la photo comme la quoi. Il va doit entrer docteur Sola. Non, entrer docteur Sola. Docteur Ouya, il a qu'à faire que n'est une promotion flashy, jolie ni bintu tata quoi. Donc quand jolie tu sais qu'à dit bintu moi. Non maman, ni bintu ye ni na bi, ni ni dara bintu gabi maman. Ah, ni ngache ya, ni miri jaya na de. Oui, manima ko dane. Wallahi maman. Ni be fe ka don ko adamaden Johnny ko adamaden ti foye yoro sababe itaka ye maman ni be fe ka don ko adamaden me ni bela anti foye Ah bon. Bon, Tony, bon. Na, ni ke na. Ani. kafiri Nene. mo yi de ngani Na. Ne. aya fa aka doy même na ku Ne ni fe enyana ka. aka doy Ka fara ba mako ka de la ka dese. Ya si ye ka. Soda, ani na mi la ka sida. Na ko yi na ko yi na gange ta ida bagu. Na. Hey, Sabari ete. na sa. ay ne ba ki do tuguni ya Ayi ne ba de. tuguni Ne na fa ye ka dese ka ki fara ba mako ka de la ka dese. Ba wa de flene. Mano. E bo ko ka dem ne na fina sibika den. Awe ka. Oh, si yes mi ga demu ah. Ne be de la ka. ay yes mi ga demu Yalo, E de la ka ta. bon, c'est un ne la poignade. Awa o ponya o made. E ka to ponya o kata ka made. koi Wallahi, Sabali sama kasi ala ida na andi problema ne a se enya na ngika ni tebo mo ka Sada. ha so la be na andi kungoma ya ibe na andi kungoma ya ne chini se a beni ala chali e ka sabali sa hal ne wuri to be ga dima ite ki ne. mana e mo ka sabali ga mana tanko No, c'est mun ko modeli mo ka de na ban e fotore war ka be mo ko be sel ga nya she mari ka nya kuma be foni chorba yana chorba yugusa chorba bombo mo na mi la. mo la ngono ni be fe ka don ko adamaden me ni bela anti foye Ah bon. taka kaso laje maman ni tara kaso laje Ah bon. i ba do ko adamaden ti foye no ma se ki waju Fɛn wɛrɛ t'i la di. maman taka kaburu dona ni togotigiw dacogo ye a bɛ miiri janya i b'a dɔn ko adamaden tɛ foyi setigi baw nafolotigiw président I ma denmisɛnnin kuma fɔ ne ye dɛ. maman n'o fɛnɛ ma se k'i waju wala i taga dɔgɔtɔrɔso la Allah kibaru. ma ne ɲɛ dara Bintu kan bi Mama ta ka bɔ. n buramuso filɛ ale ma se ka don ale ma se ka don parce que u ko ko mɔgɔ kelen kelen de bɛ don ne donna ne ye min ye ne bɔra cogo min na ne buramuso ko k'ale tɛ se k'a den ye tan Allah. a yɛrɛ tɛ nin ye de a bɛ se ka dɔɔnin f'i ɲɛna a la ya ke ko ni boli ke na so yi kana ko ni na bo so be ni loin No, tu mana san tu ba fa. No, tu me problem na sengira masa net. yana tete ma Wallahi, ni tu mana san. Wana na ka de he, ka ka da. Atemulo. Ka ka kuma bro. isera na feu Isera na mi fi na hawa. Fanta ni kɛra kamana kan. Dugawu kɛ Bintu ye koyi. Ala ka ɲuman bɔ nin na. Ala b'a ɲuman bɔ mais n'ala ko a mago bɛ joli la ko urgence de don n'a ma sɔrɔ joona aw yɛrɛ b'a bɛɛ dɔn déjà Ne taara ko ka ne jeli di ko ne jeli n'a tɛ taa. Gawusu fɛnɛ ko jeli n'a tɛ taa. Jeli kelen min fɔra diɲɛlatigɛ la ko n'a bɛ taa o yɛrɛ fɛnɛ tɛ o tɛ diɲɛ kɔnɔ. Parce que min b'a to n b'a fɔ k'a tɛ diɲɛ kɔnɔ a n'a hakili tɛ yen. N'a fɔra k'a n'a hakili tɛ yen ale n'i hakili tɛ yen kaban i bɔra diɲɛ kɔnɔ. a fɔ tuguni an taara ni Mariam ka papier ye hali e yɛrɛ an taara n'i ka papier ye o A fɔra ko ya Mariam u dɔrɔn ye de n'a papier jeli. lajɛ dɔrɔn ko voilà ko ale de n'a joli bɛ se ka taa an bɛna taa n'ale ye cogo di k'u b'a joli ta ale bɛ nin ye ta in na A bɛ taa cogo di? il faut que joli de ka sɔrɔ joona sinon a ma ɲi dɛ ne ko o bɛ kɛ cogo di? Na yan. An bɛna nin ko kɛ cogo di? Gawusu wuli na yan. Awɔ n y'a mɛn.
kamera ni manelo ne na sala loni ke yoke kabanga senegal ke yoke kabanga nigeria ke kabanga like ne ke kaburkina ke he ne manugo imano ina darawa ima benno ni kala ko kelen ne boso kase wallahi ko ko je tambe ku gozo anko da gausu ni ne na brana seni oh akwa ni alsa gausu ko he mais ni sera yi na la so sata ka yira gausu la ça fait un peu mal à ma nyam kan talo nya fala nya mi de ka ta fala tu ga wala na sere oh ano nya na la so no Fanta nimeke togo di sa an b'a ala de bolo ala minɛ jɔn ti malo fo ka taa diɲɛ wuli o kuma ala b'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ halisa amina yarabi